Allô? Allô? Ola, ame ambalmake Fadilatou Cheikh El Karim El Jalil Al Hassan Sangare kabo Côte d'Ivoire amafu ka barkada aka ni kumasan mamba nuna ka nyini ala fama fe ala ka barkado anala ya rabbi ala ka ngado jabi haminango be ana nano nana noti ani ala cheche ya rabbi ala ko gla anyi shijany ma kenany ma ala ko ke anyi ula ambal make no brema sorry kabo saba Burkina Faso ko fe ana muso fanta bagayogo uyo kurane bele fla ka danyonga ko kana di an karamogo ma Bahauddin Kemaluddin Sharafuddin Sayyid Sherif Usman Madan Haidara kurane tigi ko kana kurane dama kanyina ala fama fe basigi ani be ani kelenya ala ko sabati je fantan nan be fe garse nyuma ala ko di anu bela jelema ya rabbi ala ka barka do anula ka fu ko kurane sira ala ka ke anu garske ogun ko na balma ke vigile lobe adama tangara ala e anason demso aya kanu ka den togoda ankaramo anga seydala no nafisay ya rabbi ala ka denge nafisay ala ka famamo ala ka bamamo ala ka barka do ala kirana so kama sallallahu mustafa wa alihi ogun ko na sana ala sona amna se anga wajulu kala bele flanama Fadilatou Cheikh El Karim Umar Seku Damele kabo Burkina Faso ko fe alemna kuma Burkina Faso ko tukala Fadilatou Cheikh El Karim El Jalil Hujjatul Islam wal Muslimin Umar Seku Damele nala sona amna kuma di ama falyatafaddal mashkura mukarrama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار أراد النعم الله وإفضاله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah bisomena ame masa alafu ka ala barkada ka ala wali mandon ni kena barka mainga ni kena wasalenga ni tashi kenenga ni miri kenenga ka ala deli ansigara herala ala ka wuli herala ame ala deli jienne mana masala jienema babolo on ne ba yala ala fe na ya di amma abinya amma nama di amma abi fenchen awnye wati fenchen alaye oramba fo ala anga jeti siga nyani feminte udama asoro chugo nyumona asoro chugo ju ala ka ankaro ko shi jango vela haranema ala mo dirama ami ala dele nema ni kishi a chamamba ko ke ala kira kan haidara moke ala ka an yere fara okan bisomana Dognoumana kabele 31 août 2025 kabefana le 7 3e mois 1447 Malikono ambe Dognoumana abalmanke ana denge international alhaji malamin cham funin ganenga baramu bajira amma alaka anse baran nunkoro kamali wudu nyemofu ustaz alhaji alfa jalo ani mali wudu be ambo befu bureau international Mamourou Obia président national Côte d'Ivoire Adama Sanogo abekene kanya alhaji Morbo Diallo ambufo
an bɛ naba cɛman ni musoman bɛɛ fo baarakɛlaw an b'aw fo an bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ tun bɛ Mali la yan depuis le 1er août baara kan ka daminɛ a daminɛ le 4 août an ye section minnu taama rive droite gauche la an b'a mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo rive droite fana mɔgɔ an b'u fo katire kɛra laban yan an bɛ katikaw fo Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye an ka jamana Burkina Faso naba minnu bɛ kɛnɛ kan yan ani minnu bɛna sɔrɔ n'u ma kɛnɛ sɔrɔ médiatigiw ni cɛw b'a sera u ma nin kɛnɛ kan yan an tɛna foyi fɔ yan min ma fɔ ka tɛmɛ n'anw hakilina jigiw lo an ka dɔn jɔn ni jɔn bɛ yan n'an nana o ziyara an b'a sɔrɔ ba bi yan o ye an karamɔgɔ woloba ye Basta Tarawele n'an y'a filɛ an ma sɔrɔ muso bi yan n'o y'an bamuso ye ba fɛnɛ Tarawele n'an y'a filɛ balimamuso bi yan o bɛ se fila ma Baro Hayidara n'an y'a filɛ dencɛ bi yan dencɛw Malamadu na Hayidara o bɛ kɛnɛ kan yan n'an y'a filɛ a kalanden bi yan o ye Buna Ɲangi ye n'an y'a filɛ a kanuɲɔgɔn bi yan kanu ye koba ye n'o ye Alhaji Haruna Kulubali ye n'an y'a filɛ fana Buran fana bi yan anw nana ka na olu ziyara ziyara ka ɲi a man ɲi kuma t'o kan na aw bɛ dawura a ye dawura n'a tɛ dawura a ye dara anw kɔni dara a la a kɔrɔna aya n'a hadisa an balimakɛ min bɔra kuma n'o ye Sangare a ye caman fɔ a ye Ala ka n'aw sara ne bɛ na aw ma kelen kelen ni Muhammad ko a ye n den Muhamadu gɛrɛ n na u y'a gɛrɛ a la ko a y'a da disi kan a ko n den a ko kullu hayyin mayit Umul Ayman ayiwa Umul Ayman barakatal habashiya a ko a den Muhamadu ma a ko ni o ni ko a bɛ sa a ko kullu jadidin balin a ko kura o kura a bɛ kɔrɔ a ye kuma min fɔ a ko Muhamadu ma a ko ne Aminata ne yɛrɛ bɛ sa wa zikiri baaki mɛ ko n kofɔ bɛ to yen sani diɲɛ wuli cɛ a ko taraktu khayru waladin a ko n ye den hɛrɛma to diɲɛ na min ni ɲinan tɛ k'a kɔ fewu n y'o fɔ anw ɲɛna anw bɛ mun biri anw bɛ siran mun ɲɛ an ka janto an yɛrɛ la an ka taasi n'an taara an k'an baw minɛ minnu tɛ yen an kan ka min kɛ u y'a yirala an na o tɛ ba ye wa Ala ka an dɛmɛ an bamusow ba fɛnɛ o y'a fɔ dɛ an b'a langali de fɛn bɛɛ ye sababu ye n'Ala y'a latigɛ min ma ko kunnaja lo muso ka fatu cɛ ɲɛ ko alijinɛ den don sabu cɛ bɛna don min k'a ye a bɛna yaha min k'a ma a bɛna koto min k'a ye a bɛna alawele min k'a ye k'o b'a ka lahara nɔgɔya anw taw tɛ fɛ ka taa anw ɲɛ dɛ Ala ka ne saba bɛɛ a y'a yira an na muso ka minɛ ka ɲɛ a y'a yira an na a ka ɲi ka ladon ko n'i bɛ kɛ mɔgɔ fɛ muso n'a bɛ kɛ a cɛ fɛ an k'o minɛ ka ɲɛ an k'o kɔlɔsi n'i ye dugawu kɛ an ye walahi bɛncogo t'a la a ti bɛn sabu sinji lo balimamuso aw mun nana yan ni balimamuso bɛ aw bolo n'aw seginna a y'a balimamuso minɛ hali ni balimamuso bɛ da wari kan a furu cɛ fɛ e ka kɛmɛ d'a ma i ka kɛmɛ nin d'a ma walahi a mago b'o la o ye hɛrɛ y'a ma Ala k'an jigi tugu den min bi yan Mohamadu Madani kamalen don a tɛ siran hɔrɔn don danbetigi lo diinɛ in kanubaga don a y'a baara kɛ a ma kɛ dugu a kɛra aw ɲɛna kuma baarakɛ y'a fɔ cogo min na ko mɔgɔ minnu balola a ɲɛna n'u ye baara kɛ ka t'u olu ziyara a yɛrɛ y'u nɔ ye a bɛ t'u ziyara a y'u nɔ ye o a ka cɛfarinya mɔgɔ tɛ se k'o fɔ ka ban ne bɛ dɔ seriyara farigan in kelen hali n'a taara kɔfɛ jamana na ka taa furakɛli kɛ a segintɔ jiginna Burukina de
antara kumbe Wagadugu kana na Bobo hakili bara 1h du matin wati la yeso wa salamantao agarla la kwamba ako ne kumbe fe ika kile flakeya kala fe kasoro kata malla kasoro malla kusa mangambia wasoro mangado tumbia aeroport la kise chukunkera aye sogata jabi ako mogoti faso toyin ko akakala Allahu akbar man al-fard man al-jabbar man al-qahhar man al-muhaymin man al-aziz wahidullah la ilaha illallah muhammad rasulullah ako mogoti faso bla mogoti bangati fasora ko akala Allahu akbar okora ni fenchele bangata ke ako bina nulu ye kuma laban min fo an bo de ke anti hakilna na anyang hakilna fo nale ya hakilna fo ba anti fen faraw ka an bo de exécuter o yan ta chugo ala ka bedeme o kasoro akakala jamana ka kalando ya bla olu ye biya o bora min man na folo ko akala o ko le ta tu ko akala abina genou ani dun ay duwadiya minge anayi bara minge nindine na karamo hakili sigira ani ansaru hakili sigira ani ansaru jigi tugura ayo bara munge sabu ale nyena lagushira masurala adonum bekirate ko kamba nyemo tofle ko mo sorala munu yo osraklen tama alaka ambe deme kalande min bi ambura nyang alhaji bunanyang beya ya tonde ibi tonga hakilna ka I hakilna ka mo hakila ikile ambi ko na ya bla ambi bla amugo tara ye join o yanta chogodi president te karamugo te jama min flani imana naye jama min flani itate karamugo jama nanindo ina baraka akono hakili sigira ambi bunye wallahi nikra president akara wudu president akara president toye ikonga tosmana nebido antanga nyemogodo mais ni ye karamo hakilna bla e iniche ka sedi nyumay wallahi skatola damede ala kan bedeme kalando buna e baramunge amadu awra atara mo mon to ko fe karamo awra u baraka baraketi mun manyina o yere ko skatola adamede an kalando bel leçon soro buna naya wallahi amatla gal leçon soro kanu nyo siraka karamo ni najera abada tuira ni yoro ka jara ita famu na ala yi deme dungodo ki gerlala ibi ka doni jigi doni me kumbi kuna iba jigi karamo yo mo de men ne besran fendo fora karamo ya ashura wajulu kaya mingra husainna ko langale aw yo me mingra hasanna ko langale aw yo me mingra aliula ko langale aw yo me karamo yera nyana o do damen na karamo wala balle nyana o kuma aw man lam ke wajulu lawa Allahu akbar ibn taymiya ko ako husaini fagara to ni siraka ako danga be moka mun ye husaini faga danga be moda abu hanifa ta mazhabu abe mogo bulu ya malla ya do baka mazhabu kan ko mazhabu nan de be an yere bo fo an ya kala mi kiti ugwa ko ambe kuma o kenayi an ye imam abu hanifa da an ya yewa kila te koy amachi amma karamogo do ay barake dinena ay nomi bla mo ba noko kasro ma yo nyena afokile aflana imam malik alle tuoko ale bangna hijra sanji ke bi kononto ani saba madine okuma ale fana maza malikiya afa afriki be muata maliki anya kala anya risala kala anya mukaddad izya kala nimbe akida bonu ye anyu kala me imam maliki anya madaka amma ye munu ya ye amulu ye asanjul ba anache amaye mba kama za obia mo tulako kutabla kubutwaka kasoro mai afofla asabana imam shafi alifana bangena hijra sanji kemene biduru abangena Palestine Gaza aga mazawbiya malikono comme Burkina comme je fantora mais amaye de mais ambako amaka mazhab la fasa ame kumaka ambako ni mazhab shafi de fo shafi de kalando nyeni fo ambulu be fo ame barake nayi mais ama shafi anyena mais ambako est-ce anyayi afo saba allaba ahmad ibn hanbal ale bangena
hijira sanji kɛmɛ ani bi wɔɔrɔ ani naani ale bangera ale fana mazabu mɔgɔw b'a kɔ minnu m'a ye o ɲɛ na mɔgɔw b'a kɔ u b'a ka kumakanw ta o baara kɛ n'a ye o m'a ye a bɛ kɛ naaniya n b'a laban dun na a ka ca n bɛ min kɛ a laban ye o de ye muhamadu bin abdul wahab mɔgɔ mɔgɔ b'ale kɔ o wele ko wahabiyaw olu minnu welela ten u b'a kɔ kuma jugu tɛ tɔgɔ jugu tɛ tɔgɔ do o tuma u b'a kɔ o m'a ye o tuma na sisan an bɛna mun fɔ e ni ne ma karamɔgɔ hayidara ye wa a ye fataw mun kɛ an m'a ye wa a ye tafsiri min kɛ an m'a mɛn wa a bɛ kɛ ka baara min kɛ an m'a ye wa mɛ ne min ye n ta ye e ko n ka bɔ ne ta kɔ e min bɛ i ta ye ko n ka tugu e kɔ i t'a kan i ta yɛrɛ tiɲɛ le wa cɛ tɛ n t'a dɔn est ce que ne hakili bɛ n bɛ ta ye o la anw y'an karamɔgɔ ye anw ma sugun k'a ye dɛ ayi anw y'an karamɔgɔ ye anw ma wele k'a yira an na dɛ anw y'a a ka hakilina ye ka wajulukan mɛn k'a taabolo faamu karamɔgɔ ye busɔli ye karamɔgɔ ye zps ye anw y'o de faamu na ko n'an tugura kɔ an bɛ ala sɔrɔ sabu a nana kanzul umali kɔnɔ ko a bɛ hɔrɔnta ko lahara jɔ don suranlikɛ fɛnw ko 5 don n b'o 5 de ma o la an karamɔgɔ an bɛ dugawu k'a ye a ɲɛna diɲɛ ma a ɲɛna anw yɛrɛ ma walahi karamɔgɔ ka wajuli e ni ne y'a mɛn mali kɔnɔ yan a ye wajulu daminɛ a ko jogo ni jogo kun ye labɔli kɛ mali ko burukina ko jamana tɔw la an bɛ gɛlɛya min na jogo ko la est ce que an kun b'o don gɛlɛya la jokuta namara janfan a ye ni kɛlɛ kɛ k'a ka dabila o don a wulila ka jɔ a kelen ni maliyɛnw bɛɛ k'u farala kan sisan y'a sɔrɔ gɛlɛya ti yan mɛ a kelen y'a wele da ko n'an ma dabila a bɛ nana dɛ jokuta nana kɛ sababu ye yan ka kalanden mɔgɔ joli bali tali la jamana mɔgɔw jɔra o la ko a b'u ta ka don baara la jamana mɔgɔ joli o la mɔgɔ waa joli le dɛsɛra ka taa ko drogue baara karamɔgɔ dun ɲɛna ma dɛ ka fura da aw ma ka ladilikan di aw ma karamɔgɔ kumana yan ko faama sɔn ko sonyani bi kɛra k'u k'a dabila an bɛ taa fɛ k'a dunna ka yɛlɛmɛ u nɔfɛ olu tɛ jamana kɔnɔ bi a tora a coguyara waati a taara ni cɛ caman ye a fɔra mali kɔnɔ yan karamɔgɔ ma na fara an kan dɛ k'a ta tɔgɔ ma ka wele ko na fara an kan karamɔgɔ ko ne bɛ ala kɔ n bɛ n ka diinɛ kɔ n bɛ n yɛrɛ dɔn mɔgɔ ti taa ne i ka hakilina na n bɛ to n ka hakilina na karamɔgɔ tora a hakilina na a balolen bi yan mali kɔnɔ yan a sirannen tɛ foyi ɲɛ o tumana minnu ko na fara an kan an k'a kɛ tan olu bɛ min bi man الفرد من الجبار من القهار من المهيمن من العزيز واحد الله anw ka ɲi ka karamɔgɔ dɔn sa a sera waati ma mɔgɔ kan ka yira anw na a sera waati ma an k'an denw de labɛn n'a hakilina ye an k'an musow labɛn n'a hakilina ye an k'an teriw labɛn n'a hakilina ye n'an sigira gɛrɛn na an k'a langɛli a ye min ɲini diɲɛ ye n'an tun taara o kan n ko an tɛ sɛgɛn a kɛra bɛɛ bolo baara ye bi ni min wulila kojugu tiɲɛna a tiɲɛna ye kɔ wa karamɔgɔ y'a fɔ a san joli bi san 40 den minnu sɔnna o ma muso furu olu ma denw fana sɔrɔ ɔ n'an bɛɛ kun taara ten don mɔgɔ miliyɔn 24 n'a sɔrɔ hali mɔgɔ miliyɔn 10 tun ye nin kuma in faamuya mɔgɔ miliyɔn 15 tun ye nin kuma in faamuya an tɛ sɛgɛn o ɔ an ma sɔn o don ale y'an si kasi kunun ko an ka bi kɔrɔsi ko a bɛ nana a nana bi sa an bɛɛ kamana gana n'i ye baarakɛla min filɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ baara bɛ yen place bɛ yen dɛ mɔgɔ de tɛ yen mɔgɔw de tɛ yen jogo min y'o jɛ o jogo place de bɛ kɛ ka baara kɛ bi ni min bila yɔrɔ min na a t'a ɲɛ a n tɛ kɛ silamɛ lo a dun bɛ seli a bɛ sun ala ye min haramuya a mago t'a la ala ka o min kana kɛ a b'o de kɛ a ko a ye silamɛ ye o de la kana ko seli tɛ silamɛya ye o fɔra yan bamanankan bɛla ma kan ka mɔgɔ ɲɛ ko mun o kɛra yɛrɛ minnu bɛ na drogue ye mali kɔnɔ yan burukina jɔn de bɛ na n'a ye u bɛ seli a dulɔ feerelaw u bɛ seli minnu ka so luwenen bɛ a ma a feerelaw ma u bɛ seli minnu b'a janjuruw kɛra u bɛ seli minnu ko an tɛ si so surubɛɛ de jɛra an ye jɛnɛya u bɛ seli ɔ ni seli tun ye silamɛya ye est ce que ninnu tun bɛ kɛ ten ni kuma tun fɔra kan wɛrɛ la a bɛ faamuya o mɛ karamɔgɔ ka kumakan hali n'i tɛ i tɛ julakan mɛn i tɛ bamanankan mɛn i kɛra arabu ye o i tɛ bamanankan mɛn i kɛra
moshi yo i kɛra fila yo i kɛra mɔgɔ min ye hali ni ti bamanankan mɛn karamɔgɔ kuma kan i b'a mɛn ne b'o témoigner an ka officier dɔ bolo an ka commissariat min bɛ aéroport la a secrétaire général Sore n taara sɔrɔ a bɛ karamɔgɔ kɛti lamɛnna a ka bureau la ola abi hakay ne ko man ko Sore ngo ite julakan mɛn e de min lamɛnna cogo di ko ale tɛ julakan mɛn mais k'ale bɛ nin kumakan faamu n'a bɛ kuma di mɔgɔw ma a ye kuma dɔ fɔ o don kuma ditɔ karamɔgɔ ma a ko an bɛna kuma di cɛ ma a y'a fɔ arabukan na sanu uti kalima lirajulin iza takallama yafhamuhu al-arab wal ajam a ko an bɛna kuma di cɛ ma cɛ min ni kuma dira ma n'a kumana arabukan mɛnlaw b'a ka kuma faamuya ani mɔgɔ min tɛ arabukan mɛn ko bɛɛ b'a faamu ajami arabukan na mɔgɔ tɛ arabukan fɔ i kɛra siya o siya min ye e bolo ko ajam o kumana ko arabukan mɛnlaw b'a ka kumakan faamuya minnu fana tɛ arabukan mɛn fiyewu k'u b'a dɔn a ye min fɔ o la karamɔgɔ kumakan mɔgɔw b'a faamu i kɛra anglais ye o i kɛra chinois ye o n'a kumana i b'a dɔn ko a bɛ kan ka kuma sɛbɛn fɔ i b'a dɔn ko nin tɛ tulonkɛ la i b'a dɔn ko nin bi sɛbɛn la ko e yɛrɛ min b'a lamɛnna i ka ɲɛli bɛ bɔ nin ka kumakan na n'i y'i janto a la ala ka hɛrɛ k'an ye alisilamɛw karamɔgɔ kumana yan ko siɲɛtigɛ man ɲi a kumana yan ko ka namaraw dabila ni jamana kelen kɔnɔ yan karamɔgɔ kelen ye gilegi bɔ a ye min k'a kuma na a mɛnna dɛ mais sisan an yɛrɛ ɲɛ b'a conséquence la walahi faama bolo tun ka siri ko n'an tun y'a dɔn a ma juguya o n'an tun y'a dɔn basi tɛ o i bɛ se ka segin kɔfɛ o sabu diɲɛ yɛrɛ bɛ ten o ko al ayam khaza'inu linnasi mumtala'atun bil khayri fi min khayrin wa sharrin fi yawm al qiyamati a ko adamaden ka diɲɛ i ka don tɛmɛ kunu tɛmɛna bi tɛmɛna ko min tɛmɛna kunu ani bi ko bi ye baara min kɛ bi y'o magasin ye a bɛ bila bi ka magasin kɔnɔ sini mana min kɛ o bila o kɔnɔ ko lahara jɔ don k'u b'a dayɛlɛ hɔrɔn ni damira ko karamɔgɔ kun b'o labɛnna a y'o min fɔ a kɛra international le diɲɛ bɛɛ minnu ye kuma nin sɔrɔ ka ta o ye baara kɛ n'a ye a y'o nafa ala ka hakiliman d'a yɛrɛ ma o la n kun tɛmɛ kuma kan n ko kira kumakan dɔ nana kanzul umalu kɔnɔ ko a bɛ hɔrɔntanya fɔ ko ala kira y'a fɔ ko lahara jɔ don ko sɔrɔne fɛnw ye fɛn duuru de ye ko a duuru dɔ y'a cɛya n'o ye a duuru fɔlɔ jumɛn ye kuranna a ko i'lamu anna hadha al-Qur'an nasihun la yaghish kuranna ko kɔnɔfɔ ɲɔgɔn don bilasiralikɛbaga don min n'a y'i bilasira a t'i hasidiya n'a b'i bilasira a t'i janfa a t'i namara karamɔgɔ ye fɔli min kɛ ne ni aw ye est ce que an y'a mɛn suya ye kira ye danaya kuma fɔ silamɛya ye karamɔgɔ Haidara y'a fɔ ka tila k'a fɔ ka gɛlɛya danaya ko da ala la kul amantu billahi summa istakim a fɔ ko i dara ala la n'o sabatira i kɔnɔ i tilen danaya minɛn dafa i yɛrɛ n'i yɛrɛ cɛ danaya minɛn dafa i n'i ka tɔn cɛ danaya minɛn dafa i n'i ka barikadenw cɛ danaya minɛn dafa i n'i muso cɛ a dafa i ni karamɔgɔ cɛ a dafa i ni diɲɛmaa cɛ a dafa i ni alafama cɛ a de tɛ ka ca kosɛbɛ a ko a naaninan o de ye a ka alakiraba an ka alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko lahara jɔ don ko a bɛ sɔrɔli kɛ a manton ye o b'a wele ko shafi'ul mushaffa'a Muhammadu de ye sɔrɔlikɛba ko sɔrɔduba ye lahara jɔ don o kumana ko lahara jɔ don a mana gɛlɛya cogo cogo kira bɛ dɔw sɔrɔna lahara jɔ don kira mɔgɔ minnu sɔrɔ lahara jɔ don minnu ye kira mɔdenw faga wa olu bɛ yaara minnu bana kira ka kumakan labato wa olu bɛ yaara namaratɔ sogo olu bɛ yaara hasidi o bɛ yaara wa kira ko an ko mun dabila n'o ma dabila e mɔgɔ min fɛ lahara sɔrɔli don e sen taara minnu ye sɛbɛ ka dogolo mais minnu ma sɔn ka ala kira kumakan labato minnu ye kira mɔdenw faga kira ɲɛnen kɔ o ma tɔyifa don kira ye sɛgɛn min y'a ɲɛ na a ye tɔɔrɔ min y'a ɲɛ na o ko ala ye mɛlɛkɛw bila ka na ko tɔyifa ka ci kira ko ala k'u to yen ko
wa zahaka al-batilu innal batila kana zahuqa kira nin jokar la kira nana sigi alkaba dara maga arabu tora menike ni mangami boni manganti bo mangama mi ke o bora kana sigi kira kelefe o sigi ni ko kira kelefe kira yo nyefle kira yo saranu ni mo saranu ba ni ya nyefe ba don kira ko maza tazununa anna fa'ilun bikum aba me mina munge awra sasa mu ye kira gen ku ba fara mu ye kira juguya mu ya kele ku ba fara na masega sorofe ala ya lakishi ulu nana sigi kira kelefe o ko ala ka yete foi kana anta akhil karim wa ibn akhil karim ko eye balma nyuman de iye balma nyuman de yete foi kana kira yo toy kira yo ulu munun toy ulu ye de munun soro mbaga ulu le klaka kira mode Hassan ni Hussein befa ama fo kira fitrima wali en ne kana ka fitrima wali kana mo nyina ni ema ka mbo femina juguma mununa nu ya imagita ka blay de nkoro ko ede ninge wallahi de bayra ire wolo de bayra ko ama lo e ninge kana mo kira sababuye ke bo ko jugura ke blasira nyamaka e kan e totowa ebe mu miri ni kono kan ebe mu miri ni hakili kan ebe mu miri ni ngena nyuma bira ni chemi ngra sababuye kane bonu ko nuna atumandi alai ni du sarate janama directo okuma ne ya dabla ko le ya fonyina nya famu nya dabla o mi ngra sababu ki bo ko jugura yala ikenga munge ko sara ire ka fosa ikenga mi gra sara kenga don ni mo ke yi fitri wali kafiri ala ka kishama kram ko nyama de angenga nyama ayanga dudla amrenga duchi ayanga dugudla amrenga duguchi ayanga jamana dudla amanga jamana chi ay fefo na mbi famu ya amanga siga do alela ala kan deme ako sunul kala laban lahara jodo ko e kira sumogoy ahlul bait kira sumogo ala yu kufo korna ayara ala yu kufo kira yu kufo o anga inga mungesisa yela ala yu mugo men kufo e mugo men mana fo kibi kuma wala fo awnyina ami ala ta ko bla wabi ami etagala bla amba ira kalamada ami ala ta kibla kira sumogo yi ala kan moy ni kira ufe ala bi kife wani banawna ala bi bayra no jaraye okera no remajaye okera atibo efeo abora jabaru masafe abora kaharu masafe abora muhaimin masafe ala de ya beke anya soro wa mita ka toy ala yekeye o foro akuya fa ifla ya obe aya fa ko angana fraleka ka litike ka kapanke flying gna se kumbo afaka daba olukama ayere yedo ndala yekle e sika fla fra fenga ma mi yewa ala kan deme ala salamawo ala ka hera kanye an kana mo ami do de kai ay jamana ngano ay wala jamana wala kanu o kuma na mali on na aya amerikanye nte nasira an fa burkina faso on labenno akatoy Ivran koko ubi fa katai olu fa labendo la jene labendo Congo labendo Amerique labendo Europe labendo o kuma sisa aya jando de ala hakili mondama ora ame mun sisa aw ninne kuma mun be fo an klokoro an ga nga tashi karamo yere yeli ayeli ngena o ye kalande na kuma na o ye kalande aga fembe kala en ne ga somi ko fere kira salama kunu sidna umar faga chomina afara salama o chera munna naye bemela ne fonyo ya ani janfa o ya ka umar faga nte faga chokuntara ko en ne kana sonin to ngono janfa ga do an nyoche e kana sonin to ngono namra ga do an nyoche bara min nafigatara warbo nyoyeke itle alsalamu ala kalima dama ala kalima dama karamo akira sababuye kaminya anye akira sababuye ziyara kuma na fura kuma wulika jo munum bikara ko munum bikara on ti tam mo yin nga ka foko abe ben be na ti ben o ya ni mo ko misira noke karamo yeli karamo ga kuma e dobla kata hijira abi mo ngam bata hijira malla sanwosa yero la ni dia mo ko konte akacha de million nani an wa kemen ko ni mo ko tan hijira o be million julema amancha abo ke ganza ko ba ala nyini meninte ama otirichi otiri blakata hijira ko ayere yeni otiri le shigura ko kalmo ko ama o
karisa bila ka taa hijira Burkina Orodara marala cɛ shikra shekele shefla cɛ ko nti kulonga ko a wulla ka wari ɲini wari min b'a fɛ a ye dɔ fujala ka faraw kan ka cɛ bila ka taa hijira karamɔgɔ ka siko kuma fɔni ko karisa bila ka taa hijira min taara hijira Bakari Tarawele ani ne de taara ɲɔgɔn fɛ ala ka hinɛ la karamɔgɔ yini tɛ dɛ shikora mɔgɔ bɛ Burkina mɔgɔ bɛ Mali la yan min taara waritigi fɛ n bila ka taa hijira i yɛrɛ n'a ye face à face a ma taa mais nin ta ye shiko a kumana fɛ ɔ min ye shiko ta ka baara kɛ n'a ye o kɛnɛkɛ ko bɛ dɛsɛ o la wa an kan ka karamɔgɔ fɛ ka se nin niveau la tɔ tɛ anw na anw b'an cɛsiri de a ye min fɔ an ɲɛna anw tɛ taa fɔ Maliki Shafi a ye min fɔ an ɲɛna ale ye min ye a fila la a ye min ye a saba la a ye kuma minnu ye kisɛ min b'a la a y'olu di anw ma o kumana anw de kɛra anw de gɛnna an ka bamɔn na alhamdulilayi ala ka hɛrɛ k'an ye o la karamɔgɔ an bɛ dugawu k'a ye ahlu beyti lo an bɛ dugawu k'a ye hubul watan nal iman faso kanu ko ye limaniya ye a ye baara min kɛ jamana ninnu kɔnɔ yan komi hali Burkina Burkina mercredi tɛmɛni an ka jamana ɲɛmɔgɔ kapitɛni Ibrahim Traoré a ka hakili diw n'a ka baara kɛcogoya la u ye baara projet dɔ sigi sen kan ka papier bɔ u bɛna jamana fɛnw dilan n'a ye ka jamanadenw wele volontairement mɔgɔ min bɛ se ka dɔ kɛ Ansaru wulila Alhaji Soga Salamantaw n'a ka biromɔgɔw ka taa Ansari jɔyɔrɔ yira an karamɔgɔ tɔgɔ la n'i y'a photo ye i nisɔn bɛ diya million tan n'a kunkanfɛn Manil Fard Manil Jabbar Manil Kahar Manil Muhaimin Manil Aziz Wahidullah o la karamɔgɔ a bɛ baara kɛ kuma taara sufɛ taara tilefɛ taara kuma o kuma dɔ bɛ kan ka karamɔgɔ ka hakilila dɔ baara yɔrɔ dɔrɔn heure o heure seconde o seconde tiyesi o tiyesi halisa e sigi ninnu ɲankuma a bɛ tan karamɔgɔkɛ i hakili to i yɛrɛ la dɛ i b'i yɛrɛ dɔn mɔgɔ t'i dɔn i b'i yɛrɛ dɔn i bɛ don Ansar la don min na i m'a fɔ i bɛ kɛ président ye i bɛ don don min na i m'a fɔ i bɛna wajulu kɛ i bɛ don don min na i m'a fɔ secrétaire vigile i m'a fɔ k'i bɛna kɛ o dɔ ye an nana yɛlɛ ko mɔgɔ mun kan ka baara kɛ fo dɔw ka baara kɛ u ye e ta ka bila o baara kɛli la a dɔn i nakun ye min ye kana ɲinɛ dɛ i mana tulonkɛra dɛ i mana foso fasara dɛ i mana dimi diyɔrɔ fana mɔgɔra dɛ i nana mɔnɛ bɔ yɔrɔ de min ye e yɛrɛ sɔrɔ kunun n'o kɛra gɛlɛya ye k'o mɔnɛ bɔ i yɛrɛ la ka karamɔgɔ hakili sigi ka karamɔgɔ sago kɛ nin diinɛ in baara sira kan i tɛ siran fantan ye waritigiya ko tɛ mɔgɔya ko don alisilamaw a y'a janto a yɛrɛ la karamɔgɔ tilala baaraw la anw y'a ye a tilala baaraw la anw y'a mɛn anw kan ka misali sisan k'a don an denw na k'a don an mɔdenw na k'a don an teriw la k'a don an ka gɛrɛmɔgɔw la k'a baaraw kɛ yen mais anw tɛ taa fɛn fɔ min bɛ siga don mɔgɔw la an bɛ karamɔgɔ sɛbɛkɔrɔ yira kuma minnu b'an bolo karamɔgɔ ala k'a n'a dɛmɛ a ye fɛn min fɔ an ye diinɛ sira kan anw bɛ taa o kan a ye min fɔ an ye baara siraw kan anw bɛ taa o kan o kumana o baara minnu bɛ an bolo an ma tila o fɔlɔ yɛrɛ an sɔrɔ a y'a janto an ka misiri ala ka a banni don yira an na n'i bɛ se ka min kɛra a kɛra i bɛ se ka min kɛra wari la a kɛra i bɛ se ka min kɛ baara la a kɛ sani saya bɛna e ta o kumana n'i y'o kɛ sarakatulu jariya lo a bɛ taa de kudayi ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye an bɛ kɛnɛ min kɛ mɔgɔ minnu b'a dugu wɛrɛ ka na ala k'an n'o sara minnu bɛ nana ala k'o ɲuman na i fara an ka jamana ɲɛmɔgɔ ninnu na olu ko bɛ jamana dilan sira kan k'i tɛ fara o la an b'a fɔ ala k'i bɔ yen hali i bɔnna ka na to yan ne bɔ kuma na yan waati cogoya kama ka yafa ɲini min fɔra an ye ko n k'o fɔ a ye burukina karamɔgɔw tɔgɔ la ni min ɲɛna o y'o fɔ ni min fana tiɲɛna laala ne de ma se k'o fɔ o tuma burukina bɛ o bɛɛ tɔgɔ la ka micro bila yan k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Give me